Ablaye Jara a wala ka fuye awa mawbe filike ka binani vara ka be binani boala binani tala banza banani banza kemenani banza nani ani banza kokuru ningele ko dugule betor do ko sango aywa edna aywa ko dna nyaka bonga te beraye odela sa on veut segu imam me on veut to aywa srado be toka ngani tara srado ka ika ina do ko ni obe fie de obe fie o dambe kono na ye o ye tabulu kono na ye niko segu iko dambe niko segu iko horonya niko segu iko aywa bamanaya nga niko segu fana iko slamaya aywa ni bede nyonzoro aywa segu dodo aywa abu mba fo mawete ngo segu ni tara segu aywa banza ngoni nya anga aywa dugu tamashiye nga yiri baba anve fana o yiri ba be fenja manfo no e jala e o jala o ka bonya ani jala o ka janya o de ba nga segu granderu fo o banza fana banza ni yo fana ta ko jete mene e mai ale fere abe nera mugu ya o nera mugu o de sinu o ya nga richesse la richesse de segu banza aywa abe fana bo fo akokacha abambe ninge abu ni yoro ni bi segu kula o anga fuli ani tanuni ke mali donye Brama Traoré avec les deux aywa media baranina aywa sa aywa jaka seka soro wati bela jerele moka family soro jamana atabulu la lakana ko katase terrorisme koma aka wala aka famia sabula komendo makelenga kote komendo aywa makelen seka foko aywa ko akasara beta bikasadeka machite ne e bi lakana kono ika donka fo e teru e limana e ka dembaya aywa e balimau aywa e seka foko bebe lakana kono de sabula terrorisme koyin abeta woyoro machita don du machite sécurité kono ale bolo aywa anganji janga nteke di nyoma jamana be bara kata soro aywa ninkute jamana be tanye kata soro ninkute ware anya ye ka famu ka fo o terrorisme ya ye jamana kono ka sinjira jamana kono jamana aya chide aye jamana aya noroko di nga nye jamana cité il seki teke si muma ka fo ko terrorisme ko aye ni jamana ka aya la tanye ko terrorisme ko aye ko changer ni jamana ka tabulu la aywa amba yoro fagali jugu amba yoro aywa shuudi be borodo amba yoro yatimeu amba aye yoro aywa demba kulu ni terikulu abele be bulu ki to abulu o fenye no sira ama anga wulika anjo onto don ota ondoye ni mayo takano chokwa anguna an malion anga njija anga wuli anga takabo anguna medele ko fo mesiko ka ngoka tombok to onbulu ka jene to onbulu ma siste bo yoro wore kana dine ko fo onyi aywa dine aywa malien aywa okoni abna fo sa ko maka onyere taala aywa onyere maka dine fa do aywa abu kuma ina koro dokwe ibe taala nga bamana ke ba klisi ba fenveye tu bisimila yi okoni ya chamala o chamanda mne de ho neko ala neko akira o chamala ba yi de abu fedo yira ko okoro ko ma shit se kana dine ko ni dine ko do otoi awasa ika nani hakna wore odela nyafo moye ne dine ko redo ayalu kunungo ke utara kata bomu juguchi Afghanistan misiri dokono mo be sir la utara kata explosion ke misiri kono jamana mun deja sharia de be ka jamana mara Afghanistan be ka mara ni sharia islamique de be ka Afghanistan mara taliban be ko de ke ka jamana mara pourquoi explosion ni attentat ta ko kono tukuni terrorisme ko même ta ki no asro dine ko do no asro islamia ko do anga nyonyi ni ngake sindo mama nga ikumu chirabi terrorisme ko manga fa Afghanistan bibleu taliban ulide na ko be sharia appliquer ukumbe aywa americain ñu benga boy ou klela ka segi kana ou segala kana ou non sharia kele imposé mais jamana be ka mara o kono ale beni ma wara be wuli donc o lu kono ou tuna terrorisme ko ma ou tuna fo onyi ko ni Afghanistan ko islamia ko de terrorisme ko yin o dila ne ko malen anga hakli soro feina anga ko anga famu femundu fenjugo do nu ya nora na anga wala ka bo anna on tedin don inta on doye angu ma anto mali bade kono ninga nyi yoro raja ni ya fo malia ya ko ni miseka na she mali ma ba fi ko be ke tukudi nga antani sidon aywa bisimila kle du soba sa fe ne bagari ba ci kura tugula sigi kay awni kle tinya ka fo jamana ka jo sabula jamana shite jo ngaloka jamana shite jo nambaraka jamana shite jo bingalika jamana shite jo tutu ani bari ka jamana shite jo ka fo ko jamana dew ko jamana ka nyeta ta awere bolo ko fo glo mem ma wore la o mu jamana ka fo ko jora o anga ancesiri mali dew aywa ni ko mali nga ja o be anga wuli ka joma na ancesiri ka da romna mali nga nyeta be dai na on wula ka ancesiri ka munke ka blamna abe dainde ko ma wara sitna sika faraka fembe to be abe kalu abe na maraka yanu ma wara kana nga dugu jobu yira ta jofolo wa nyebe nye jamano na abe na ka kungudo abe na ka torodo abe na ka dekundu yanu kana on fe ya ku yira ta jofolo
donc an ka bila kun na u nakun tɛ ka na anw ta jɔ anw de b'a an ta jɔ anw ka wuli ka jɔ anw ka cɛsiri anw ka faamu o de bɛ anw ka maliba jɔ anw ka jamana kanu o de b'anw ka maliba jɔ nka n'an ba n'o bɛɛ de la sa ka an to ten ka to ten ka to ten ko maa wɛrɛw ko karisaw an bɛ bɔ dɔ la an bɛ taa dɔ la an bɛ bɔ dɔ la an bɛ taa dɔ la anw yɛrɛ kuma tɛ fɔ anw yɛrɛ jɔyɔrɔ tɛ fɔ an bɛ mɛn tɔw kɔ dɛ an bɛ mɛn tɔw kɔ dɛ dans les années 1970 Mali filɛ tɔɔrɔ fɛn kɔnɔ gɛlɛya mun kɔnɔ sini tun bɛ nin ɲɔgɔn ko de la koyi dans les années 70 seulement mais au bout de 20 ans sini ye sira kura dɔ de ta o i bɛ n b'o misaliya ta mun na i b'a dɔn wa c'est comme les 8 ans de Modibo Keïta au Mali awɔ ni Modibo tun ye san 30 sɔrɔ Mali kɔnɔ i n'a fɔ sini fana nana dans les années 70 u y'a kɛ cogo min san t'a sɔrɔ Mali bɛ tan dɛ abu n ko arajo i bɛ arajo tun bɛ dilan fɛ yan sa abu awɔ Modibo Keïta arajo a tun bɛ dilan Mali la yan Sokaramu usine 57 a y'o de jɔ san 8 kɔnɔ usine 57 n'a o tun ye san 30 sɔrɔ Mali tun bɛ kɛ cogo di ne m'a don régime kɔnɔ ko fanga ka ɲi ko nin a ma kojugu kɛ a ma nin kɛ n dan t'o la dɛ o ye ko wɛrɛw ye n'o débat nana an b'o kɛ o ye ko wɛrɛw ye mais je parle des réalisations a sera ka fɛn min kɛ ka to a kɔ faso ye n ka m'o de ma dɔw nana Musa ayiwa a y'a seko kɛ ayiwa jiginna ten parce que bɛɛ n'i taabolo don nka ale ye san 23 mun sɔrɔ n'i tun y'o di Modibo Keïta ma Mali tun bɛ kɛ cogo di bi abu guloki min filɛ la san b'a sɔrɔ anw de tun b'a dilan ka feere bi sabula coton bɛ bɔ anw de fɛ yan nka e ma hali t-shirt anw tɛ se k'a dilan t-shirt kabako wa abu diɲɛ économiste ayiwa an ye fitinin nkala kɔnɔ an ka kalan kɔnɔna la nka économiste tulo b'an na dɛ n'i ko ka baara di mɔgɔw ma secteur secondaire de don koyi le secteur secondaire c'est-à-dire primaire bɛ n'a fɔ sɛnɛ yɔrɔ ni kɔɔri produira sisan maintenant kɔɔri bɛ bayɛlɛma yɔrɔ min c'est comme n'a fɔ sisan ni mɔgɔ 100 jɛra ka kɔɔri sɛnɛ i b'a sɔrɔ pour que ka kɔɔri bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛw ye i bɛ taa sɔrɔ maa 500 bɛ se k'o baara kɛ donc c'est le secteur secondaire qui en réalité offre beaucoup d'emplois bayɛlɛmali ye secteur donc n'o secteur bɔra yen le secteur de service c'est i n'a fɔ a jago ni coxeur ko ni fɛnw olu bɛɛ bɛna don a kɔnɔ voilà mais n'i ko ka emploi di secteur secondaire i b'o de développer o de employé mais anw balila k'o kɛ faama jugu ya anw bali k'o kɛ maliden jugu ya anw bali k'o kɛ n'i y'o taa sira ta e bɛ wuli e bɛ gbɛn n'i y'o taa sira ta wuli bɛ kɛ e kɔ Faransina ka maaw i n'a fɔ u filɛ mun na ɲango la politicien minnu filɛ tapage la bi u ka ni sisan tɛ dɛ faama o faama nana Mali kɔnɔ n'o y'a essayer k'a fɔ ko a bɛ taabolo wɛrɛ ta sira wɛrɛ ta qui n'est pas dans l'intérêt de la France o y'a sɔrɔ population wulila kɛkɛkɛkɛkɛ abu CFA e ka 100 na 70 de Faransi ta ye 30 i ta ye i b'o kalama wa dɔrɔmɛ 100 mun b'e poche kɔnɔ dɛ CFA la 70 o ye Faransi ta ye 30 o ye ta ye Musa Tarawele ko k'a t'o de la ko ka yɛlɛma k'o de la coup d'état kɛra Musa la abu kabakoko n'an k'an b'a bɛɛ ɲɛfɔ i b'a fɔ ko nanzaraw ye farafina kɛ tan nka ne Bakari b'a fɔ ko nanzaraw tɛ dɛ parce que nanzaraw yɛrɛ tɛna bilen ka na kɛ ko farafin dɔw de b'a baara kɛ donc farafinw de ye farafina kɛ tan bi jateminɛ kɛ i bɛ a lajɛ ka mɔgɔ ma bɛ marifa ci la farafina dugukolo sanfɛ bi ayiwa u ka mercenaires kelen-kelenw bɛ se ka sɔrɔ a la mais a bɛɛ ye jɔnni ye a bɛɛ tɛ farafinw ye wa a bɛɛ tɛ afirikɛnw ye wa n'i taara Somali bi jɔnni bɛ ka mugu ci somaliyɛnw na abu jɔnni bɛ ka mugu ci u la taa Sudan jɔnni bɛ ka mugu ci u la na Mali la yan jɔnni bɛ ka mugu ci anw de kɛmɛ an yɛrɛ jugu ye misaliya ma surunya ye mun ye i b'a ye k'a fɔ anw ka wulikajɔ kɔnɔ sisan ni Faransi cɛ la anw kan ka an wakiliw kɛ an jamana ayiwa an sigiɲɔgɔn jamanaw de ye an teriw farafin jamanaw de ye olu de kan ka anw dɛmɛ nka anw y'a ye olu de y'u cɛ ka bɔ anw kɔrɔ olu yɛrɛ ka kɛlɛ juguyara Faransi ta ye olu ka kɛlɛ juguyara Faransi ta ye Faransi ministre yɛrɛ bɔra a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ k'olu de bɛ ka an ka farafin président ninnu pousser ko u ka sanction ni fɛnw ta Mali kama Jean-Yves Le Drian a bɔra ni France ministre des Affaires étrangères a y'i sigi France 24 la a y'a fɔ publiquement olu de bɛ ka olu ni CEDEAO de bɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye pour que pression bɛ se ka kɛ Mali kan cogo min o waati kelen an b'a ye k'a fɔ tubabu jamanaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a se au moins hali n'u b'a dɔn Faransi dɔ t'a kow la u bɛ ka se u b'u dɛmɛ cogo dɔ la quoi o de ye Allemagne ministre des Affaires étrangères ka
ale ka kuma langolon fɔ ye o dongo an b'a fɔ ten kuma langolon fɔ faransi dɛmɛ de don faransi ka kɛlɛ de don nka n bɛ segin a kan Allemagne ye jamana ye maliyɛnw y'a bonya kojugu Allemagne bonyani maliyɛnw fɛ abu dɔwɛrɛ tɛ dɛ i bɛ jateminɛ kɛ Mali la anw kɛlen k'an ka indépendance ko fɔ Allemagne de kɛra jamana fɔlɔ ye mun ye Mali ka indépendance reconnu diɲɛ kɔnɔ maliyɛn fana ye jamana ye n'i y'a juru don an b'a sara hɔrɔnya ani danbe kɔnɔ k'a ta o don la ka na bila bi la baarakɛɲɔgɔnya de bɛ Allemagne ni Mali cɛ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ a t'i n'a fɔ ani Faransi ta donc Allemagne kana to ka don sira dɔ fɛ sira mun ayiwa a t'u ranger a man ɲi Allemagne ma Faransi bɛ bingali mun na yan k'a ta indépendance la ka na bila bi la Allemagne b'a bɛɛ kalama o Italie premier ministre m'a f'u ye wa donc nin ye hakilijigiw ye an ka hakili to a la k'a fɔ anw de don ko in mana taa kana cogo o cogo anw de don anw k'an jɔ an jɔyɔrɔ la abu an ka sarasi dɔw tora dɔgɔkun kɔnɔ maa 3 ɲɔgɔn ko dɔw banana ayiwa an bɛ dugawu don kɛ ala ka u dayɔrɔ nɛɛma minnu joginna ala ka kɛnɛya di an n'u ma minnu tora bi minnu tora kunu minnu tora salon a bɛɛ tora ko Mali de an ka dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ye ala ka yen kusaya bɛɛ ma yan ye ala ka u somɔgɔw lami ala k'anw maliyɛnw yɛrɛ lami a ko la parce que bi de i m'a ye Ukraine bɛ ta k'a lajɛ ko maa dɔw fagara ko torture tamasiyɛn b'u la nin b'u la nin b'u la u bɛ ka fagali togo fɛn fɛn fɔ Ukraine bi u k'a modèle kelen fɔ kɛ mun ma kɛ Mali la yan u k'a modèle kelen fɔ fagali fɛn bɛ ka kɛ Ukraine bi a fagali togoya a mɔgɔ faga modèle togoya u k'a kelen fɔ mun ma kɛ Mali la yan fo n'a kɛra missile supersonique olu kɔni ma ca an fɛ yan nka ni missile supersonique cira a bɛ tiɲɛni mun kɛ o tiɲɛni de kɛra an fana fɛ yan o ka dugu kuturu ci k'a ban pewu o kɛra an fɛ yan o munna Guterres ONU n'a maaw bɛɛ ma wuli k'i jɔ k'a fɔ ko saya minnu fɛn bɛ ka kɛ Mali la yan ko c'est inhumain c'est contre les droits de l'homme tan munna u ma wuli k'o jɔ k'a ta don min a gɛlɛku ka na bila Thessalite ka na bila Anéfis an ka maaw sara cogo mun na ye terkinti yɔrɔw kɔnɔ kabako don Menaka zone kɔnɔ nin bɛɛ kɛra bɛɛ ɲɛna o mun fagali cogo juguman kɛ yen u b'a fɔ ko crime de guerre Menaka an ka sarasi 9 u y'u enlevé waati la a bɛ san 2 ni dɔɔnin bɔ sisan wali san 3 ka t'u enlevé an ka maaw ye cikanw bila fanw fɛ ko an ka sarasi dɔw tununnen bɛ on a passé à peu près 5 à 6 jours an nana mun ye 5 à 6 jours Menaka dugu donda la u taara ka taa u su fili ye u bɛɛ bolo sirilen bɛ k'u kan tigɛ u su bolo sirilen bɛ k'u kan tigɛlen dalen fililen bɛ Menaka dugu donda la crime de guerre bɛ tɛmɛ quoi n'i ko crime de guerre olu de don donc wulila ka dugutaa mobili jɔ bɛɛ b'a dɔn sarasi t'a kɔnɔ sinɛ que des civils dɔgɔjɔ mobili muso ni denmisɛnninw ka tasuma essence kɛ mobili ni fɛnw kan ni mun ko k'a bɛ bɔ mobili kɔnɔ u bɛ marifa ci o la ka tasuma bila la ka tila k'u jɔ k'u lajɛ u ka jeni ka ban ka tɔ t'u kolo dalen mobili kɔnɔ des civils et des enfants Nations Unies tun bɛ min droit de l'homme tun bɛ min Faransi tun bɛ min o kɛra Mali la yan sisan o jɔnni wulila ka i jɔ ko nin bɛ ka kɛ tan nin bɛ ka kɛ tan voilà qui et au même moment qu'est-ce qu'on voit des esprits malveillants cherchent encore à discréditer cette même armée qui se sacrifie tous les jours pour protéger ses concitoyens. I bɛ mun faamuya o la donc n'o criminel kun kɛn bɛ Ukraine bi ɲama y'a sɔrɔ o photo n'o image a ye diɲɛ bi seleke 4 bɛɛ bɔ Baɲankara ni Sonko cɛ u ye an ka dɔgɔjɔ mobili min jeni ye muso ni denw b'a kɔnɔ n'a kun kɛn bɛ Ukraine bi
ça b'a sur à imaginer à y là-bas. Au farlou kera en fait. Donc, Dieu n'a droit de l'homme coupe ma foi on y blé. Qui a branché? Ces pays bémis? Ces pays qui barré de mener? Si ce sont des crimes et des génocides, crimes de guerre ou kera en fait, Mali la chama, en bas, compter à manski quand t'es kouroukura la c'est-à-dire. Génocide chama, génocide chama, a chama kera Mali, en bas, compter fana. Génocide corrodi, yé moro fara pas pour sa religion, ou y'a fara pour son ethnie. Ou des génocides yo, génocide te kokora te dore yo. Kele kono, e bagara doma ka fara, kadaka parce que kasa ni chia moko de do. Y'a fara de kama. Ou bien, voilà, crime de guerre, saria, guerre saria ou kotomi, il n'a pas si ça ni moko marfa blaka, bolo korota ka eredi kaba, il manga fara. Et au mine ko tresri, ko maltraité, ka ko da ko kantike. Yende abo fo ki crime de guerre ke. Saria tuku klobana nan fele la ko ambo fele la. On ni jumen be mu make malaya. On ga dogono dugu joli tira bi ka sababu ke ko dogono dugu do. Ko dogono do. Ou fara parce que dogono do. On ga fla dugu joli tira bi ou fara ko parce que go fla do. Aka wala nga fa mo ke. Ni génocide to yo jumen. Au même moment, Barkhane était là, en train de tourner aussi. Au même moment, MINUSMA est là. Ne serait-ce que diligenter des enquêtes pour parler des crimes de guerre. Personne n'a osé utiliser ces termes au Mali, crimes de guerre. Personne. Personne. Y compris la MINUSMA. Personne. Personne n'a voulu utiliser le terme de génocide au Mali. Personne. Y compris la MINUSMA. Parce que, à quoi vous faites? Akobe famu toro fme beka ke Mali la France bo datugu de kun fme beka ka ona o bi datugu mais ekato ou ka sera se kelen nga fara dinya bo kalama. Bon donc quand on dit communauté internationale, c'est pourquoi j'ai tout le temps dit aux Maliens, je voudrais que les gens vraiment comprennent ce sens. Il n'y a pas de communauté internationale, c'est faux. Quand on vient, vous n'avez la communauté internationale a dit ça, la Ngalondo, il n'y a pas de communauté internationale. Ni ko communauté internationale, ni Mali bois la kaba, la communauté internationale est bléa. Ni ko communauté internationale, ni Chine bois la kaba, la communauté internationale ya. Ni ko communauté internationale, il y a Russie bois la, akaro yewa. Il y a Amérique bois la, akaro bléwa. Donc communauté internationale, qui a vu cette décision Muntala Mali contre la Mali quand wali fait dokan ka foko nye jamana be jenna yi à 100%. Deni ni nye jamana be jenna ni munye 100%. Ah oui, na ma communauté internationale ko nye be afo. On n'a jamais vu des décisions comme ça. Voilà, c'est-à-dire que c'est les intérêts de certaines puissances. Donc nos puissances il fait ka intérêt bara na ka fonge abi wuli kana ko communauté internationale et puis ces autres alliés ou le bitokako. Il faut que nous sortons de ces choses-là et qu'on s'affirme en tant qu'État. Ni quoi nga terrorisme kele Mali la. Ni quoi nga sécurité menambolo la. Il faut qu'on sorte de ça et qu'on s'affirme. Il n'a pas un bemaka ou affirmer tout comme. Vous affirmer tout comme. Donc ko imbiro mo bolo bi mo le de on ga wuli ka nyomene. Ko armée be kan yoro labla, armée be kan yoro labla. Mais ni population yi sigi ki bolo da sengati. Ma jugu kla sengani sigi de. Parce que mo ka yoro femme. Le Mali, 1 141 000 km². Akabole. Ni comme Mali armée, cap présidentiel au Robert. Où tu sais ça? Ah, on a fait quoi? Ni ko armée ka sika Robert où tu sais. C'est-à-dire que nombre mbambolo, à la tseka, diamana klanje, amemou no fe kaka keta tsekoke. Bon, au nombre venant, eh bien Mali la population est terminée. À peu près 20 millions sur 1 240 000 km. Et puis 20 millions, il y a Djolibe Kofala là. Est-ce pas trop bébou là? Oh, Djolibe Malikono. Donc, n'y a pas de bi, moi, je m'en fais. Amano, anga, n'y faut n'y parce que ne trop là, n'tara terrain ka yoro, ni ne sera soupe mana. C'est pas que oui, ou ka dalakan. Il est rebaillé ka fo, effectif ko problème B. Par exemple, il y a cercle couture de connaître ça. Cercle connaître ça. Et beta kango non? Elle était ça, c'est que ma soeur. Bon, non, il faut qu'on cercle du goût protégé.
dugu misɛnnin minnu bɛ o dugu da fɛ 10 km 15 km 30 km ko olu kelen ka tila ka en cas de cas ka bɔ k'o bɛɛ contrôler il y a problème parce que dugu ka bon maintenant il faut que les gens population de ka kɛ sisan c'est-à-dire relais population de ka kɛ relais awɔ ni kojugu kun sinna yɔrɔ min na n'u kɔnna ka wele u bɛ se ka boli ka se yɔrɔ la ye mais jɔnni bɛ se k'o baara kɛ c'est la population k'an sigi de k'a kɛ de i n'a fɔ armée de fana bɛna a bɛɛ nettoyer ka d'an ma o ye kalo ye dɛ l'armée ta bɛ yen les hommes politiques n k'a yɛrɛ yɛrɛ o politique yɛrɛ yɛrɛ o olu ta bɛ yen société civile mɔgɔw olu ka jɔyɔrɔ bɛ yen diinɛ mɔgɔw olu jɔyɔrɔ bɛ yen bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ ko in na et surtout les jeunes n bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ fana i bɛ segin o kan parce que les jeunes ce sont des acteurs et des victimes dans le terrorisme. Le terrorisme, ça tout. Ce sont les jeunes qui sont les premières victimes et les premiers acteurs. Et puis, tu vois, tu as comment qu'on a que nous mettons terrorisme à tant de fonds que. Et puis, il va le 40 ans sur là. Avec dem c'est nous. Bon, fallait mon fan avec terrorisme, mon demande de fara. Ni au fanata, au pourcentage famba, aux jeunes, c'est les jeunes. Donc, il faut que les gens se réveillent. Il faut que les gens se réveillent. On dit que vous voulez qu'un job. CNJ bi Mali la bi ne kile ma deli ka CNJ ka baara ye wala k'u ka hakilina ye ka taa ko an ka wuli k'an jɔ ka Mali jeunes informer k'u sensibiliser terrorisme ko bɛ cogo min na bɛɛ ka wuli j'ai jamais vu donc ko n tɛ se ka ban n'o n'a ɲɔgɔn tɛ société civile bɛ yen o normalement aujourd'hui i bɛ taa Mali yɔrɔ yɔrɔ mairies bɛ yen dugutigiw bɛ yen i kan ka conseil de sécurité modèle dɔ sɔrɔ yen o de veille hali n'u bɛ contrat ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn ye mais o dugu ka dɔgɔ i bɛ t'o fana sɔrɔ yɔrɔ min na. Donc, on a voulu expliquer du menu. Alors, comment ben n'y aura la bi? Buramanga, comment dit bon, 20 21 0011, un monde sans terrorisme, radio clé d'où, allez sur va s'en la do. On n'est pas carré bâché pour la tour la do. Anga fort, nuanye ka, voilà. Famille kassola là. 20 21 0011, allô? Oh, quand il y a du robot, voilà. Même à la guerre. 20 21 0011, radio clé d'où. Allô? Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam Dembaya. Kon basti. An bala tanu alhamdulillah. Un monde sans tourisme. Ko sabe. Ok. Bokar Traoré do. Aywa i Traoré. Wa so. Alhamdulillah. Ibe akato ibe radio datuku krefe. Ami nyola téléphone. Bon bora radio krefe don ko. Voilà, boa krefe PPP. Radio manganga na se téléphone ma. Ah ok, nyafam. Bismillah. Tukule baka kuma kuma fa be lega sey. Namo. Arsa ala ti deme ka barara. Amira biama. Arsa ambi asu amba fa asu ma asu na jeng amu be fu arsa ala deme ka barara. Amira biama. O baka o ka mo am pisan chugo me arsa ala ka do faraka. Ami. Ngona be ala dirisa jamana ko na baka kulusuma re ala ka kulusuma. Amira biama. Ni ko ne bi ni la me sanfa be santa ni ko sabu bo baka tugula. Alhamdulillah tabarakallah. Wallahi arsa ala ka do faraka ko. Amira biama. Force étranger fa be be ka jamana ya be ka jamana da pip. Pour nga se jamana ka se ka sécurité ka kantai. Anga nga cedun dum bara nga cedun dum bara pour nga jamana cedun nga se nga jamana fambe sécurité. Odi che ko an sana ka se ka ndisi goshi muru kita tara ka fem mun tombo la ka se ka ndisi goshi ni muru kita. Ko sabe. Odi do un monde sans tourisme kambe. Anga foli biye. Général Soumaré nunu lui ya armée taillé ka kɛ cogo min an y'a ye o do mina mun b'u bolo a bɛ compter o do cɛden mun b'u bolo a bɛ compter nka u ko u bɛ Mali lakana ni dusukolo de ye olu y'o armée de sigi k'o armée de to an ye o armée ayiwa Sarasiw yɛrɛ nana fanga ta Modibo Keyita kɔfɛ mun ye ka armée fana renforcer n'u ma ayiwa an ka saraw caya n'u ma ayiwa logements sociaux jɔ an ye o don u y'u janto u yɛrɛ ka minɛn la n'o ye armée ye o de la coup d'état bɛ kɛ Musa Tarawele la don min na an dafɛ jamana ka dɔgɔn mun tun bɛ se k'a f'i ye k'a fɔ ko nin avion da haye de bɛ Mali bolo juste miki ni hélico la mun bɛ se k'a f'i ye nka an nana don démocratie kɔnɔ olu ko une armée puissante serait une menace pour la démocratie parce que pourquoi sinon la plus grande démocratie du monde a la plus grande armée et la plus puissante armée, la super armée du monde qui est les États-Unis. Mais en tout, puisque l'on va donc, l'on nana où est joli de kama, ou mana jamana joli kama. Donc l'armée serait une menace parce que l'on n'a pas ramé. Et on a compris que quand on met greffer Moussa là,
soi-disant des intellectuels, en réalité, on le sait. Parce que ces intellectuels, ou quand Sarah n'y fait on est mouillé. Et ils aspiraient à avoir des millions, des milliards. Donc Moussa les empêchait. Et le coup d'État a été consommé, Moussa a été renversé, les intellectuels, soi-disant intellectuels, sont venus au pouvoir, ils se sont partagés les postes. Mais au bout de 5 ans, le Mali avait près de 20 fonctionnaires maliens qui étaient milliardaires. Au-delà, nous sommes comme mouvement démocratique. Quand j'entends mouvement démocratique, comme si le mouvement démocratique, ce sont ces ténors-là qui ont continué à se partager des pouvoirs sous Alpha, sous ATT, mais en oubliant ce peuple, ce brave peuple qui s'est levé le 22 mars 91, qui s'est levé le 26 mars 91, et à Bamako, et à l'intérieur du Mali, dans toutes les capitales régionales. Non! Ou le mouvement démocratique. Madame le ministre ou le mouvement démocratique. Mais, je vais vous dire une chose. Vraiment. Mali qu'on a un peu mignon de quoi. Moulumba Foko, nous sommes du mouvement démocratique. À quel intérêt fantasme mouna bléoté? Ils sont les milliardaires qui de Tchama compté. Faites beaucoup de pères démocratiques. Aïou la diadron. Mouvement tentata. Quel mouvement? Ah, le mouvement que le peuple quoi faire? Ah, mais politicien, quel est même, donc il t'a encore taqué les dins, ça là. Quel est? Aujourd'hui, tous ceux qui se réclament des mouvements démocratiques, à quel est encore taqué les dins, ça là, 91 là. À quel est? Mais, moun sara là, ou le mouvement démocratique, mouroué, ou le cas mouroué, j'ai nous moun ou la kakele ni fonke, et que des moun ou la kakele ni fonke, ou le chitaï. Maintenant, ils sont venus, ils se sont partagés. Et Abou Kabako Dokwe. En 5 ans de Alpha Omar Konare, ma fille ça, mon modibo ketabe domina. En 8 ans, ngaye, izini ni société mundaile, ngo biduru ane wolonflawa. O biduru ni wolonfla. Alpha nana, Alpha ka sanduru konona. Biduru ni wolonfla ina. Mouga foka se bisawa ma ou yo fere koku yere taille, ou yere. Les mêmes politiques, moun ngoku intellectuels, ou des Mali au société au ta, ou l'état d'eau, ou des actionnaires ou des sociétés SA, ou des nanaï. Action ou abe ou taille. Ou kabo, ni ngalodo, on est prêt à débattre, il n'y a pas de problème. Société mounou feré là, société d'état mounou feré là, Dieu n'est actionnaire, Dieu nous tado. Ou kabo kanifo. Donc, mouvement démocratique, a famé nous. Mais on ganga malidi. On ganga jamanadi. Ou yu ka tanyinuke. Ou ye jamana deun julimi. Ou ye jamana tonyo. Ka jamana julimi. Ka jamana mine ka da juguma. Ka jamana ka institution sige a Sénégal kono. Ka jamana ka institution lafu. Ka jamana fanga bordala. Donc, au finish, personne ne nous respecte. De nous yake. Mais aujourd'hui, il est temps que Mali ont enganga jamana mine ambolo la. O jamana mine bolo la. Brama, abe damena depanga village la. Doutkou ku jo la. Iki ka dugu mine kanye. Ika dugu lakanako. Iki dadu akola. Ika dugu lakanako. Inika dugu donga faranyonga. Nawe aka dugu ni. Ayo lakana. Mumba okerefe ufana ata lakana. Ni fana ata lakana. Dugu bide orajme. Donc, anga jamana kantaye. A korote ko fama odebi na kana afawi dictature ko tede. Abe damina awere de kayorola. Anga dugu la. Beki jo yorola. Dugu tugu ku jo yorola. Almamu ku jo yorola. Nataka dabla. Aho. So beta misiri kono. Iba ye ube mikoro tabo tanu. Parce que warba fait. Jamana te jote kwe. Akobe bita mena yendi. Dugu ku jo jorola. Almamu ku jo jorola. Dametiki ka blaka dame place la. Malangolo ka blaka malangolo place la. Jamana bi jote de. Ebe ka so tanu. Ebe ka malangolo tanu. Ebe ka tanu donyena. Ebe ka tanu demsen donyena. Ebe ka mundu sudo demsen ngono. Aka ninta nyokon la de ketewa. Mais ni onana o tigi na jo. Kaka na folo boko ay ho. Mama soro ki bolo me keka mene. No kara demsen donyena. O demsen do interasra mve wallahi ate do afa. Donc, à quoi damne indi 20-21-11, un monde sans terrorisme, Radio Clédou. Aka wala, aka famu. Allô? Allô, oui. Eh, bismillah. Karim Tougoula. Ah, Tougoula. Mori. Tu es donc à moi, pour te vouloir valider. Alhamdulillah. Il faut que ta village, la table, la voix de Wakona là. Ben, de la cha, ben, je vais les deux, check les deux. La froko ma, demain, la ka ire ni da jamana nyika. Yero hereken dew.
ire ka danya on yɛrɛ minnu bɛ Bangina village la yan fɛn bɛɛ ni Ala cɛ ni bala ni tigɛra anw ka Badinga kɔnɔ wallahi hali charbon ngɔlɔ ka fisa ne yan charbon ngɔlɔ ka fisa n'anw ye bilahi Allahu akbar mais mɔgɔ b'anw ka dugu fana kɔnɔ olu fana bɛ ka taa directeur bɛ jɛrɔ ka ji de tigɛ anw na ka ji tigɛ aw la minnu kɔntara ka fara ɲɔgɔn kan ka syndicat ci o tɛ syndicat in fana fɛ an ye président kura min sigi tɛna Sénégalais ka président o fana tɛ syndicat fana fɛ ne y'o fɔ n ko Jito a bɛɛ ye Jito denya ye Jito denya a bɛɛ y'o dɔrɔn de n'o tɛ maa kelen yɛrɛ tɛ se ka taa fɔ k'i bɛ taa dangari maa yɛrɛ kuru la o tɛ se ka kɛ jama la o tɛ se ka kɛ voilà mais an bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ o dingɛ dɔrɔn de don n'o tɛ n'i ye sɔrɔsiw ta da k'a lajɛ nin ye Ala kɛlɛ de ye bi ma jamana in bila ye o wallahi ou bien kosɛbɛ mais o si mago t'a la n'o tɛ e yɛrɛ ka armement sɔrɔsi de e de bɛ tafiya kama mun na i bɛ taa kulonkɛ armement la i man ka kulonkɛ la o jamana yɛrɛ fɛn fɛn dɔrɔn bɛ jamana kɔnɔ o hakili kan ka to dɔrɔn de don kalanko sɔrɔsiw ta sɛnɛkɛlaw ta a banna a bɛɛ bɛ guɲɛ olu de la hali commerçant wa n'i ye ta k'a lajɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna ni ko n bɛ kuma sisan bilahi n bɛ kuma fɔbali fɔ ne tɔ an ka commerçant yɛrɛ mago tɛ jamana la yɛrɛ u mago kelen t'a la ka fɛn ta k'a mara u bolo n'a bɔra k'a gɛlɛya k'a feere mɔgɔw ma mais est ce que o fana tɛ bɔ parce que olu ɲɛ bɛ maa kalannenw bɛ ka jamana kɛ cogo min na est ce que o fana tɛ dépend o yɔrɔ fɛ bon fana m'o da président kun Assimi kun m'o da président kun naam voilà parce que mun na ni ye marché di mɔgɔ ma kana marché di mɔgɔ kelen mɔgɔ fila ma a di bɛɛ ma bɛɛ ka nana e min ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye i k'a lajigin dɔrɔn ka prix gase ka d'aw ma dɔrɔn si kana tɛmɛ kan ni min tɛmɛna kɔ i bolo a ci ni na tun bɛ sigiyɔrɔ kɛ Bamakɔ yan 100 n'i sera Kidali 100 yan a tɛ tɛmɛ o kan ni mɔgɔ bila baara la i b'a contrôler n'a ma ɲɛ i b'a minɛ k'a kɛ woro numéro 1 di jamanajɔ tɛ ɲɛ mɔgɔ ɲɛlajɛ ko a tɛ ɲɛ o ka dɛ a tɛ ɲɛ mɔgɔ ɲɛlajɛ ko maa si fa tɛ jamana ye an bɛɛ de fa teriya ko tɛ limanaya ko tɛ titingo tɛ voilà jamana de ye Ala ka ɲaga d'an ma ami rabiama Ala k'u ka baara minɛ wuli ami jamana ye jamana de ye ɲɛ tɛ ne Bakari Togola n kulela ATT clé ka fiɲɛw fɔ maaw ye ka kalo u bɛ ka kalo minnu tigɛ k'a fɔ maaw ye mais dɔw yɛrɛ ko a waati awɔ a tɛ karisa fɛ de a bɛ ta n bɛ a misaliya dɔ ta waati la Mali a ka mandat kɔnɔ premier mandat waati kɔnɔ sukaro ni blé u nana yɛlɛ sur le plan international ni ma fili ni hakili bɛ ma fili kosɛbɛ a y'a sɔrɔ Choguel kelen de ye ministre du commerce et de l'industrie donc malo wo fɛnw wo a bɛɛ prix yɛlɛla sur le plan international diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ a yɛlɛla Mali dɔrɔn kun tɛ a yɛlɛla fan bɛɛ fɛ o waati de u ye anw ka sukaro kɛ 120 ye Mali kɔnɔ o y'a sɔrɔ Choguel bɛ ministre du commerce et de l'industrie la balo ni fɛnw prix tilala ka na jigi diɲɛ fan bɛɛ kɔnɔ mais k'a ta o don fo ka taa coup d'état kɛ ATT la maliyɛn bɛ ka sukaro sa 120 130 fo ka taa coup d'état kɛ ATT la u ma sɔn ka jigi ka da mun kan parce que u yɛrɛ ka wariw de ye commerçants bolo GDSM n'a ɲɔgɔnko u b'a ɲɛdɔn n'u ko an ka ɲɛfɔ an b'a ɲɛfɔ donc an y'a ye Modibo Jara nana Sɛki Umaru Jara nana transition kɔnɔ embargo bɛ Mali kan fɛn bɛɛ tigɛ bɛ Mali la an b'o kɔnɔ la Modibo ye sukaro kɛ 100 ye a y'a jigin ka na 100 la k'a ta o don la ni nin waatinin tɛ kalo kelen dɔɔnin tɛ sukaro ma bɔ 100 la Mali kɔnɔ maliyɛn bɛɛ seere o maliyɛnw an ka ɲɔgɔn ɲininka sa donc k'a ta ATT ka premier mandat fo ka na coup d'état k'a la o 120 o 20 ninnu a bɛɛ ka kɛ cogo di o tigi kelen bɛ tila ka bɔ ko fantanw hinɛ b'ale la o tigi kelen bɛ tila ka bɔ ko jamanadenw hinɛ b'ale la o tigi kelen bɛ tila ka fɔ k'ale nakun ye ko jamana jɔli ye an ka c'est terre à terre quoi combien d'années u bɛ ka jamanaden bɛɛ suɲɛ bɛɛ ka ye 20 min fara sukaro kan u bɛ taa mɔgɔw ye kiyama ka jamana bila o situation kɔnɔ mɔgɔ min bɛ sɔn ka balo gɛlɛya jamanadenw ma pour que a yɛrɛ ka sɔrɔ kama o tigi kelen de bɛ bɔ komi jamana fɛ maliyɛnw dɔ kɛra kuma cɛɲɛni na sa o de la ne k'aw ma n ko tiɲɛ ka fɔ n ko jamana ka jɔ burama tiɲɛ ka fɔ jamana ka jɔ in a mana tɛ gansan tɛ n bɛ na waati tɛ kelen tile kɔnɔ o kɔrɔ tɛ ko ni mun ta so don sera o de b'o fɔ quoi u ye denmisɛnninw ni muso kɔnɔmaw ka sumaya furakɛ kɛ ko fu ko n'i taara dɔgɔtɔrɔso la k'a ko fu ko musow ka césarienne ko fu ka wuli ka campagne kɛ comme si ça c'était une initiative de ATT
Ça, c'est un projet de ATT. ATT de nana kanoke mali muso kono ye. ATT de nana kanoke demsenu ye. ATT de nana kanoke kata soro OMSI. C'est-à-dire que nye tomba ka kenaya soba OMSI de ka projet do à travers le monde. Et mali me ko o mun bénéficier ni demsenu be ka fraka fu ni muso kono ni fraka ka duma fu avec ka di mali la tukomi avec ka di Sénégal avec ka di Burkina avec ka di Niger avec ka di pays de peu ma développer avec ka di abela. Momo taka na dora ko no bayele ba ko kay na fo o yi mo do de ka a warta ka boakun il n'en décide à rien. Et encore il bita fana ou mo fra be fere de troso la ou ma fra be fere de troso la aho don de la nyere de la katani ndendo ye aho misra de troso ntara na ye ko pali bala e me bal ko la pma me ou borani ordonnance canadien wa nani aniko. L'enfant dépassait pas 2 ans. Ne ko ngaw de te campagne na ko dewni muso be ka pali suma ni pali do ko bo fraka fo. Oh kuna ma bon siro kele ne bien ame siro do le di o siro rebe magasin mun kono o tiki tale no o klebo bolo donc o siro itna se ko siro bi donc ni ta ka frasa ki dewni idée. C'est comme ça on m'a dit. Misra hôpital. O siro rebe nyama daka e ni tne idée bon batoto bita frasa ngai. Oh, il veut boy bina e wakla ka fiye tukuni ko debe be ka fraka fu. Ne mun kaloe. Muye pourquoi est-ce que jamana nyemo dutigi reka ngam maloya ngalo tikale ka dukono. Jamana kuturu nyemo e be se ka ti sigi to ka kalo tika jamana debe nyakoro. Ministre kuturu e be se ka ti sigi to ka kalo tika jamana debe nyakoro. No jamana de bunya be yoro. Hey konunu. Do di la mbalmaka ko ala kala do ha. Mali politicien ta ala kala de ala kala do wa onzi go do wa be jabi sabula do ma jode ame do ina libi atejo abe jabi 2021 un monde sans terrorisme. Allô salam alaikum. Wa alaikum salam dimaya Baste alhamdulillah bismillah wa ahaba Mamadou kone ka bo mayamu ikone ba ahaba e baro e dama ala fuma do la sambe se ngo be doni namo sisan mɔgɔ bila a tɛ baara la a bɛ ka fɛn balanimaw b'a bolo min t'a permettre k'a sɔrɔ quoi i b'a ye bon au lieu que an ka tigi critiquer k'a fɔ a ye nin i filɛ i bɛ baara min na bɔ baara ɲɛnama tɛ non an bɛ kɛ sababu ye k'a tigi soutenir parce que an bɛɛ nata b'a bolo kɔnɔ ta nɔfɛ mais est-ce que o la o bɛ jamana min kɔnɔ est-ce que o sonyali bɛ se ka ban n ko bɛ yen de se ka ban ko kuma in bɛ yen de o. Parce que ne yɛrɛ denmisɛnnin de ne yɛrɛ bɛ k'a ta kɔrɔ de ne yɛrɛ terikɛw u bɛ taa salibaw kɛ i b'a ye fɛnw b'u bolo u yɛrɛ somɔgɔw sigiɲɔgɔn b'u soutenir o mana minɛ sonyali la u tila ka bɔ tugun k'o ye so ye mais pour que fa wagati min na a bɛ ka kasi ni fɛnw kɛ ka fɛn ɲumanw san pour que depuis ye a t'a fɔ a ye karisa nin dabila i tɛ fɛn ɲɛnama la ka ɲugun a la voilà pour que o de tɛ dabila voilà ye a kan ka kɛ yen de o a kan ka daminɛ depuis du kɔnɔ ye voilà ne yɛrɛ bɛ k'a ta n kɔrɔ de quoi ni dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ ba n'a bolo fɛn na voilà waati faw bɛ yɛrɛ den tɛ se ka na fɛn u tɛ se ka fɛn dɔ y'i la ka sɔrɔ u tɛ mun kalama du bɛ yen e ɲɛ bɛ fɛn dɔ la i den bolo i den tɛ baara la o tɛ se ka don du kɔnɔ koyi i n'o ɲɛfɔ dɛ i kan ka ɲɛfɔ mɛnɛ mɛ n k'olu bɛɛ de banna a banna pewu o bɛɛ de banna fa yɛrɛ b'i sigi denmuso bɔtɔ su fɛ ko ni i taara k'i kana sama danbe ni hɔrɔnya a taara min o la ne bɛ fɛn in solution bila mara de kunna quoi ban bɛ fɛn fɛn la a bɛɛ ye mara in de ye quoi n'o sera ka ɲɛnabɔ dɔrɔn a ka ca ala fɛ ko caman bɛ ɲa a bɛ ɲɛ inshallah ni ala sɔnna ma an ka jɛka to ala ma o de kun merci bien an ka foli ani tanuni bi ye ɲɛ tɛ hali bɛ mali circulation ta ala yɛrɛ de b'anw kisi quoi awɔ ala de b'an kisi ɲɛ tɛ n'i ye circulation lajɛ ka taa ka na e yɛrɛ b'i ɲininka ni nin bɛɛ ko a bɛ kɛ su ye mais ala de ye kisi kɛbaa ye quoi mais a fanba ye mun ye incivisme de don ka ko karisa bɛ se bolimafɛn na a tɛ se bolimafɛn na ani ka boli sanitɛri fɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a la sanitɛri don n b'a dɔn mɔgɔ man ka taa fɛ mais n bɛ taa fɛ o ye kɔdi ko ye wala o ye n tɛ se bolimafɛn ko la yan e b'a dɔn karisa ka nasira ye nin ye nin de ye nin karisa ka dura ye e bɛ tila k'i ɲɛsin o ma n'i tin'a ma tugun i bɛ tila ka e de bɛ tila ka e fɔlɔ min bagara ma dɛ o de fɔlɔ bɛ tila ka o tigi dɔgɔya mali circulation bɛ ten de o i bɛ jamana yɛrɛ image y'a kɔnɔ l'éducation dans le pays i b'a y'a kɔnɔ mais a bɛɛ ye mun ye incivisme de don mais o incivisme fana fanba o ye policiers ye awɔ
o incivisme c'est relation incivisme police de do motatigi ba do na le aka ko ke togo nu ya mena ka jo amana jo ko 30 minutes heure kele avec keme nani bokadi keme fla bokadi o babla beta ngo de babla la ne ko ni accident ke Jakarta la ko pour que i bolo ka de ka moto ka bi se ka kalo saba ke ta ka segi la GMS kono pour que te ka daka e ko be ko lepson ka blea iti son oh donc ça ko ba ni sanction ko de be ko ba mais beba tien donc Broma o bole ko ala nyere de la ka ke asere Grand Hôtel fe yoro la njolembe demseni na la moto la mo ko saba mume chamanje la wikano ko fatama ko ka jigin folo u ka teme poursu quoi ko munu ka teme poursu quoi mume ka moto la bolo sinki kando chamanje tamatiza ko ka farado na ko keme fla bale kuna donc nous jo dale bo dimo biteme Grand Hôtel fe yoro la j'étais là. Donc, de telle mentalité, c'est l'incivisme. C'est-à-dire que quand on prend les pays, on dit les pays qui sont vraiment puissants, mais pas sur le demande là, fanga te mogolao, fanga be saria de là. C'est-à-dire, mogo te sera comme sera kasanya ko fama doai, mogo citoyen be sera saria de nye, ou te sera, c'est-à-dire que c'est pas l'homme, c'est pas la personnification des gens. Il s'agit pas de ça. Un tel et tel, je m'en fous. C'est-à-dire que ou te sera police nyeko parce que tenitiki do mais ou be sera ninye saria so ni mina saria mo appliquer nka. C'est-à-dire que mo be sera saria de nye jamana nyena ma okono. Mais on fait non. Donc re hakla kaba ko ninye pour faire notre kaba donc ne be saria sans fait. Et même des intellectuels quand tu les vois. Hein? Ne kalane do e kodon e de kan ka saria batu ba foloy. E de kan ka saria ya toy mo la. CBE et de caractères saria to ko ya to la mais mali la ya on akla de ni CBE ko boko saria ko e ba sa fait jamana be ta to di anga jo anjoro la sa ni ka fo jamana ka jo 20 21 0011 un monde sans terrorisme abu anga malaba ta sabla wati bul dalali sera ka ba allo aywa o kan ga duru ma si zoro amma wala la 20 21 0011 allo e bismillah Clé do ambe kulobila ni wati la bismillah wati sera kaba itafo juna mbaw fo lide do nebe lani kay marala commune sonina tubarakala nga foli bawe kay ba jabate anche mbaw fola tubarakala foli jaranye aka mission kadi ko juga aka mission kadanye alhamdulillah anche na mbaw fo tubarakala foli jaranye anche an bara ite ka wele la nga foli ani tanuni ba awye ka foli ka ke kayina marabbe ka ta foli ka ke aywasa gawna marabbe jerele ye amanyina sangaw ko aywa ufana be sogo jam kayina kojugu aywa amanyina kuchala kaw ko amanyina nyafuila kaw ko nyafunge kaw foli ba awye aywa foli ba awye aywa nyurudi sahel anga fulani tanu ba awye aywa abeka na me fon fa fe mali kono anyina aywa antsara mun to ko mandama se mun to ko ma ka do ka fo aywa ngani ay kelenye munu fana yan soro jam kana munu ma soro abenga nya kelenye aywa alaka dogo na tawla ka garsika da oma akasika an soro be ka siki tafo aywa haklisigi ni bonya kono jamana ko de do ma kote atinye anga nyefo nwanyi jamana nga yelema jamana nga jo ka ke mali deun sahoye aka ke mali deun nga jamana jolenye hode ode bilaba awni chako kuluma jola abu chote touré alep men ka karafula burama traoré alebe aywa kledu media jabaranina aywa ne bagari ba chekura tugula micro barani alaka klera dam bela jerelema akambe aywa dokungure inshallah